El Haj Amadou Adital diine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be sega noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islame dine bulu fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe onamanta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya anga ni kalfa baynye minya anga ni mugadam baynye anyuma misega sege ama tugomina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na bela jelema amunu ba fe ka voyager ka soro amade ku soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chamanye kare munun dilana norme konnanna au ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni kare jolenye foite jigi kono ibiseka do akonnanna tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konnanna kare no be sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala Katase Sika Soma Kenyeba Kita Umanyina Nyoro di Sahel Mauko Katase Kolokani Jijini Fokatase Bemama Somatra Fien Foroko Somatra Kauli Herela Kase Herela Agence Dunia Travel Service ako abibu ne masegi folike kanyesi aka sango hiji deumo au munu yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasegi herela dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso ja mogola ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jile la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro benondo jinye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke jugo nyuma kala bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma ubi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service Jenwa nkele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station Soma Yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hiji ni umura ke tugo nyuma ana musaka u ala ka no ya sira Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bagekaba secteur 3 kono katase Dakabana batiri lichomuma pour que kaseka dususuma fara kilian ka Lafia ka ta feta me Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelayi ki kamara ganendo kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia Magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ka Hôtel Lafia Magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti
k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de b'o ci n'i sera hôtel lafiya la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu hôtel lafiya hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin hôtel lafiya kɔnɔ aw bɛ da ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi hôtel lafiya kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11 ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. Lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma nɛgɛ kaɲɛ 18 tɛmɛna ni miniti 7 ye jani ale kumaso kɔnɔ bi dakuruɲɛ kelen yɛrɛmahɔrɔnya kurakurayali baaraw o kɛra jamana fan caman fɛ Bamakɔ yan kalansow olu kɔnɔnaw la baara kɛra sɔgɔmada in na nin waati na sisan premier ministre ale bɛ pavillon de sport la meeting belebeleba bɛ yen ale bɛ ka laseli kɛ o kɛnɛ kan Kidal Joyila Masigi ka taa se Kumantu Jema Ansongo ni Menakaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na baara in a kɛra ye Segukaw olu ma to kɔ Keɲɛbakaw ani Kayikaw nin bɛɛ lajɛlen Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ maaw y'u seko n'u damayira kɛ sɔɔni sisan an bɛna na olu bɛɛ lajɛlen walawala aw bɛ se k'a faamuya cogo min. Yani an ka taa yɛrɛmahɔrɔnya kurakurali waleyaw la wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye journal de division Umar Jara ye n'o ye baro kɛlɛtigi ye sa ko k'a daw bɛɛ lajɛlen tulo ka wulikajɔ minnu kɛra wolomasiri tabaw fɛ nin waati laban ninnu na sa ko bɛ tali kɛ min na o de filɛ nin ye janvier kalo tile 13 min ye bamanciwale juguwale kɛbaw ye olu ka dogoyɔrɔ dɔ o taara ye Dorokaw fɛ yen bamanciwale kɛba maa 3 u y'o o fa o yɔrɔ la ye Oroketi 3 LRLC ale fana 3 tun bɛ yen ka taa fara min ye chargeur kan n'o ye marifa PM o chargeur 5 taliki waliki 1 a n'a chargeur 4 ka taa fara téléphone 8 kan linkin n'o ye bɔlɔlɔ sira sɔrɔ cogo dɔ ye sa o y'o fana sɔrɔ ye minɛn minnu bɛ yen n'o bɛ se ka dugujukɔrɔ muguw dilan sa ni minɛn u bolola minɛn wɛrɛw o bɛɛ lajɛlen taara sɔrɔ Dorokaw fɛ yen nin wulikajɔ in senfɛ
kalo tile 12 samba fila ani mugan ani duuru wolomasiri tabaw y'a yira sa ko pankuru ka wulili sonfɛ u ye bamacɔlen juga wale kaba dɔw kɔni bɔ baara la pewu ber do sokaw olu fɛ kilomɛtiri 74 ani 4 baɲangara kɔrɔ ani kɛɲɛkayan fan fɛ waleya in ale kɛra ye maa 20 ani kɔ o de bɔnɛna u nina sɔrɔsiw olu ka wulikajɔ o senfɛ min ye janvier kalo tile 12 kelen sɔrɔsiw ye gosili wɛrɛ kɛ ni pankuru ye camion dɔ ale kɔni tun kɛlen don ka sa bamacɔlen juga wale kɛbaw ka minɛnw caman ta tinesalikaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ kilomɛtiri 50 ani 8 ka taa min ye Zaro Tɔnbɔkutu marabolo la sa o kɔni fanfɛlaw de don min ye wolomasiri tabaw ye o y'a yira sa k'a fɔ ko camion in kɔni maramafɛn jugu tun bɛ a kɔnɔ bamaciwale ni ɲugawale kaba minnu bɛ o marabolo in kɔnɔna na sa olu kɔni de tun bɛ ka bɛnbɛn ni ko dɔw boloda Zorokaw olu fɛ Tɔnbɔkutu marabolo la janvier kalo tile 13 min ye bamaciwale ɲugawale kɛbaw ye o ka dagayɔrɔ wɛrɛ fana tun bɛ yen o taara sɔrɔ sa minɛn minnu sɔrɔla o kɔnɔ o ye marteau piqueur kelen ye panneau solaire min ni o ye waati o bɛ se ka o waati o ye 150 ye min ye panneau solaire fitinin dɔ ka taa fara piqueur 3 kan wolomasiri tabaw ko sa k'u ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bamacɔlen ni jugawale kɛbaw olu nɔfɛ u kɛlen don sa ka ninnu kɔni de kɛ u ka baarakɛminɛnw ye nin waati in na bamaciwale ni jugawale kɛbaw u ɲinini u dɛrɛli ka taa u sɔrɔ f'u ka dagaw kɔnɔna na baro kɛlɛtigiw ko ko a n'a ka maaw tɛna sɛgɛn o tɛ ɲinɛ wa min ye nin waati in na ye sa bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa armée ale ka sew bɛ se ka sɔrɔ cogo min leerekaw y'a yira an na ka bɔ Keba ko sira minnu tun bɛ yen n'o tun bɛ taa olu ka dugu la ko bamacɔlen jugawale kaba minnu tun b'olu ka sa ni ka taa ɲafugayan fan fɛ k'olu caman ye duuru don fiɲɛ na ka taa n'u yɛrɛ ye dɔw bɛ yen olu bɔnɛna u ni na wolomasiri tabaw ka wulikajɔw senfɛ min ye dugudenw ye u ko nin diyar'u ye kosɛbɛ sabula kari tɛmɛnen de u y'a lakɔlɔsi k'a fɔ sira o sira tun bɛ yen ni maaw tun kɛlen don ka taa jan daw ɲɛ ni maaw tun kɛlen don ka t'u sigi ye taa ni ka segiw gɛlɛya leere n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲafungɛ marabolo la Tɔnbɔkutu ko olu siraw kɔni bɛɛ lajɛlen labilara nin waati in na dugudenw kɔni y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ min ye wolomasiri tabaw ye sa olu fana dɔ fara wulikajɔ ka a yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an na segin nin kumakan in nin kibaruya in kan ka kɛɲɛ ni ko na a cogo ye Keba ko yɛrɛmahɔrɔnya kurakurali maa caman ye ɲininkaliw bila ka na maliyɛn minnu bɛ kɔ kan caman fana bɛ yen n'o ye ekɔlidenw ye an ye min faamuya la a ma fɔ ko Mali ye yɛrɛmahɔrɔnya kura ta a ma fɔ ko Mali ye i tigɛ ka bɔ jɔnya juru la ko kura ye tubabuw bolo Modibo Keyita n'a tɔ maa minnu bɛ yen ni olu y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya tali baara kɛ olu ye baara kɛ Keba Modibo Keyita yɛrɛ ko majɛ dɔw bɛ baara la sabula laɲinibaw ni laɲinibaw ye mun ye a ko k'u filɛ ka tubabu minnu gɛn nin ye k'u bɛ tila ka segin ko ka na an sɔrɔ yan Keba a majɛ fɔlɔ ba ye min ye ni bɛɛ kan ka o dɔn sɔsɔli tɛ min na o ye kan ye anw ka ko bɛɛ tun bɛ ɲɛnabɔ tubabukan de la an tun bɛ wulikajɔ fɛn o fɛn kɛ sɛbɛn fɛn fɛn tun bɛ kɛ lajɛ fɛn fɛn tun bɛ kɛ tiɲɛ don kuma kelen-kelenw ɲɛmaaw tun bɛ fɛn kɛ nka bamanankan n'an ka kan tɔw olu tun ma kɛ baarakɛlaw ye min ye nin waati in na o fɛɛrɛw bɛ sen na o donna sariya kura kɔnɔ Keba diɲɛ seleke naani bankun kan Mali tun tɛ se ka fosi ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye fɛn bɛɛ lajɛlen a tun bɛ tɛmɛ nanzaraw de fɛ wa n'olu tun ko min ka kɛ o de bɛ kɛ Keba i b'a kalama ko hali an ka conseil des ministres an fɛ yan fo kana se waati laban in ma maa tun tɛ se ka i jɔ i yɛrɛ kolo la wa min sera ka kɛ o wagati ni wagati ninnu kɔnɔna na sisan o de ye yɛrɛmahɔrɔnya la kurakurali ye ka dɔ fara kɔrɔlen kan ka se ka taga ɲɛ an y'a faamu cogo min o de y'o ye nka min ye k'a fɔ ko yɛrɛmahɔrɔnya k'an y'a ta kura ye ko kura de don ayi n'i y'o fɔ kɔrɔlen nu i bɛ ɲininkali kɛ ye ko kɔrɔlen bɛ kɛ cogo di nka bi fɛn minnu bɛ se ka an ka an yɛrɛ ye k'an jɔ an kolo la an ka ko dɔw bɛ yen an yɛrɛ ka se k'olu ɲɛnabɔ an ka se k'a fɔ ni an bɛ nin de fɛ an tɛ nin fɛ an ta na an bila ka dɔn an kunkan kow la an ka ko ka kɛ an yɛrɛ ta ye an ka fɛn bɛɛ ka ta ka kɛ n'a ka da olu ye cogo min u b'a kɛ ten o yɛlɛma minnu kɛra o baara minnu bɛ sen na maa minnu bɛ k'o kɛ bi an kan bɛ olu de ma ko in faamuya cogo ye o de ye
Asimi ninnu b'o baara de la u ni maa caman de y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maaw caman olu jɛra ka nin ko ninnu sigi sigi sen kan fo kana se dɔɔni dɔɔni wa halisa keba tɔ b'a la dɛ parce que dalakan dɔrɔn tɛ an ye yɛrɛma hɔrɔnya kura sɔrɔ ou bien an ye yɛrɛma hɔrɔnya kura kuraya k'a sinsin an sera ka fɛn minnu sɔrɔ an k'an jija olu fana ka minɛ ka ɲɛ taabolo e m'a ye mɔgɔ caman b'a fɔ ko mali kura ayi malidenw de kan ka ko dɔw de ye k'olu to yen k'olu falen san joli an bɛ diɲɛ dugukolo in kɔ kan yan fɛn joli bɛ yen mun ni mun fɔra ko an k'olu bila k'an ka ninnu kɛ an ka ninnu kɛ maa jumɛn tun hali an ka finiw dontaw an ka sanni feerew an ka surow an ka wariw an ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ dulonnen don maaw de la olu de b'o fɔ cogo min ka d'u ye k'an k'a kɛ ten sisan n'a fɔra ko an yɛrɛ bɛ se k'an da don an kunkanko kuma na an bolo an kan ka o sinsin o bɛ se ka taa ɲɛ cogo min o tɛ maako ye o ye jamana ko de ye sabula maako o de bɛ anw sɛgɛn jamana in kɔnɔ yan tuma caman keba Modibo Keyita olu y'u tile kɛ u taara u ni maaw jɛra u ni maaw ye baara kɛ u taara ka jamana in to min ye General Musa ye a y'a tile kɛ a taara ATT ninnu nana Alpha nana Jɔnkuna nana maa wɛrɛw nana IBK nana ATT ye i se kɛ nka u bɛɛ taara wa don kelen Asimi ninnu fana bɛ taa diɲɛ yɛrɛ sariya de y'o ye koyi o ye diɲɛ kɛcogo yɛrɛ de ye maa si seko to o la nka yanni i ka taa i bɛ taa ka min to o kɛ tiɲɛ ni danaya ni tilennenya kan o de ɲininen don maaw fɛ président ma ɲi e ka ɲi wa e yɛrɛ bɛ ka mun kɛ o ye ɲuman ye fɔlɔ wa e bɛ ka mun kɛ a bɛ ka mun ɲɛ jɔnni ye a bɛ ka fɛn ɲɛ jɔnni ye a bɛ ka mun fara jamana kan an k'an jija an ka waatiw lajɛ an ka diɲɛ tagacogo lajɛ an k'an yɛrɛ ka kow kɛcogo lajɛ an bɛ se ka mun kɛ ka ɲɛ sabula n'an ko ko an bɛ taa ko bɛɛ lajɛlen da ko dɔw ma an bɛ fili keba bi yɛrɛma hɔrɔnya kurakurali sira fɛ sa a yera k'a fɔ ko min ye Bamakɔ kɔnɔna yan nin t'a siɲɛ sabanan ye sa wa sabula ko in sigira sen kan san 2021 a y'a sɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ale bɛ fanga la min ye minisiri caman tun bɛ olu si tɛ yen bi nka sɔgɔmada in na baara min n'o ɲɛbilaw kɛra olu fɛ keba o tora sen na Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la kalanso min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Sega Jalo la n'o bɛ Bozolakaw fɛ yen ale taara yen a n'a ka baarakɛyɔrɔ maaw ka taa fara min ye polisiso min bɛ yen n'o ye deuxième arrondissement polisiso ye ani sigida filanan maaw n'o ye commune den maaw ye u taara sa ka taa drapeau yɛlɛ kɛ denmisɛnninw min ye kalan ye k'o k'olu kunna fasoden ɲumanya ale ni faso kanunen baaraw k'olu sinsin min ye dugutigiw ye kabilatigiw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye maa mafalenbaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan min ye waleya in ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a nana cogo min ye seereyaw ye ale de ye gɛrɛntɛ juru ta ka sigi an ka jamana na ale ni UEMOA o de y'a to sa min ye malidenw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ o ko kɔnɔna na yaasa ka se ka o sinsin o baara in o sigira sen kan ka bɛn ni 14 janvier kalo tile 14 san 2021 o de wuli ka juru ye Jelibugu kalanso la u b'a fɔ min ma ko Jelibuguden ale fana taara o kɔnɔna na nin don in ale hukumu kɔnɔna don a y'a yira sa denmisɛnw na faso kanunen ye min ye drapeau ye min ye wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛ se ka kɛ denmisɛnninlakaw fɛ faamuya min kan ka se ka k'u fɛ kalanko la kɔrɔ jumɛn bɛ an ka ta drapeau la kɔrɔ jumɛn bɛ an ka jɔnjɔn na denmisɛnninw kan k'u cɛsiri cogo di siniɲɛsigi bɛ se ka baaraw bɛ se ka kɛ cogo di u ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sifinw ye kalansen min kɛra u kunna sa minisiri yɛrɛ ko k'u k'u jija koyi u k'u cɛsiri bɛn ni kelenya a bɛ daminɛ kabini kalanso la kalanden ɲuman o de ye sini maakɔrɔ ye o bɔlen kɔ ye keba Kidalikaw fɛ yen général de corps d'armée Ismaël Wage ale n'a ka maaw kɔni cunna Kidal yen kɔnɔna na sa barosigi olu y'o baaraw kɛ yen yaasa yɛrɛma hɔrɔnya kura in a baara bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na Kidal gouverneur n'o ye général de division El Hadji Gamu ye ale n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan min ye Wage ye ale fana ye barosigi kɛ barosigi bɛ tali kɛ cɛfɔ ni kanbɛn na jamanadenw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na Ismaël Wage yɛrɛ ko bi min ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ye
olu bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka bɛn ni kelenya baaraw kɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a kɔni ye o laɲini u fɛ wa a y'a yira fana k'a fɔ min ye Kidal ɲɛnajɛ in bɛ ka kɛ cogo min na n'o o ye janvier kalo tile 14 ye Mali fan bɛɛ don malidenw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ nin baara in na wa a y'a ɲini Kidalikaw fɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn maaw ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka yiriwali baaraw boloda nin waati in na a y'o o laɲiniw fɛ u k'u cɛsiri o la yɛrɛma hɔrɔnya baara in Menakakaw fɛ baara in kɛra yen fana taasibila ka kɛ ni waliya ye waliya min tun kɛlen don ka Menaka yɛrɛ tɔɔrɔ Bamanci wale juga wale kɛbaw olu bɔlen no bi olu gɛnnen no ka bɔ yen bi pewu Menaka bɛ ka lafiya sɔrɔ dɔɔni dɔɔni hali n'o y'a sɔrɔ a ma kɛ u sago ye kabila minnu bɛ yen n'o ye Dawu Sakiw ye ani Ida Sakiw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen no k'u jɔ sa yaasa don in bɛ se ka ɲɛnɛmaya cogo min souveraineté retrouvée an sɔngofaw fana fɛ yen olu fana ye baara in a boloda baara in hukumu kɔnɔna na yaasa baara min filɛ nin ye a ka se ka ɲɛfɔ don in kɛrɛnkɛrɛnnen jɛmakaw olu fana ma to kɔ olu fana y'a latimɛ kalansow la cogo min barosigiw olu fana sigira sen ka jɛmakaw fɛ yen ka se ka don in ale la ɲɛnɛmaya kumantukaw olu fana ye baara in ɲɔgɔnna kɛ Buguni marabolo kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ sifinw ye baara min filɛ nin n'a bɛna kɛ a kan ka kɛ u ka siniɲɛsigi ye AES ko kuma ɲɛfɔli kɛra o la jɔyɔrɔ min yɛrɛ bɛ jamana ko la k'o ɲɛfɔ u ye jamana jɔnjɔnw denmisɛnw mɛrilakaw olu bɛɛ lajɛlen y'u sen don ko in na min ye nin ko in ye ko a kɛra tare ye jamana kɔ ka Burukinakaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'o o ye Bulusakaw olu farala ɲɔgɔn kan Mali ye baara min kɛ maa bɛ yen n'o bɛ Sakaw olu kɔni fana ye don in ɲɛnamaya ka kɛ ni baara in a n'a laɲini bɛɛ lajɛlen Segukaw fɛ yen kabini kunungo min ye colonel Assa Bajalo ale bɛ Segukaw fɛ yen drapeau ka se k'o ɲɛfɔ ka se ka bɛn ni kelenya k'o sinsin waleya in ale kɔnɔna sa ale kɔni taara Segu dɔgɔtɔrɔsow lajɛ kunu dɔgɔtɔrɔsow lajɛli de senfɛ sa min ye Assa Bajalo ye a ye donbolo kɛ dɔgɔtɔrɔsow ye ale ni Segu hôpitaliba yɛrɛ min ye colonel ye a ko ka kɛ ni sariya min sigilen don kɛnɛyaliko kunna an ka furakɛliko kunna an ka jamana kɔnɔ ko b'ale yamaruya bi a ka minɛn di ɲɛnakɔrɔ fɔma tɔgɔla dɔgɔtɔrɔso ma Segukaw fɛ yen CSRF minnu bɛ yen Sekɔrɔkaw fɛ yen ani Dar Salam ni Medine ni minɛn minnu filɛ nin sa a taara jɔ fo sefa wari miliyɔn ba ye kɛnɛya tɛ kɛnɛ o kɛnɛ na k'o kɛnɛ man di dɔgɔtɔrɔsow dɔgɔtɔrɔ baarakɛlaw a y'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ sa u ka wuli ka jɔ kɛ Sirabaga kasara maa minnu bɛ na u ka se ka u jɔ u jɔyɔrɔw la min ye Toromato maaw ye olu fana k'u jɔ u jɔyɔrɔw la a y'a yira sa k'a fɔ ko ale nakun ye min ye o ye kana nin baara in de kɛ Segu dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaabaw u ye foli ni tanuni kɛ kuma tɛ min ye ɲɛnakɔrɔ fɔma maaw ye u ko ko nin waati in na kɔni olu bɛ jamana ɲɛmaaw fo sabula courant n'o o ye panneau solaire ye o dir'u ma min ye u ka subilayɔrɔ o fana labɛnna yelenw o sigilen no sen kan homojalisi sigilen no sen kan k'olu se ka foyi fɔ ko ka ɲɛmaaw fo u bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ ka ɲɛsin Segu maire n'o ye Banu Jara ye ale fana ni dugutigiw ni kabilatigiw bɛɛ lajɛlen u ye foli ni taluni ta ka ɲɛsin minisiri ma a ye baara min kɛ Keba sɔgɔmada in na min ye Segu université kɔnɔna na yɛrɛma hɔrɔnya baara a kɛra ye Assa Bajalo a ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo n'Ala sɔnna ma sini an na jira o sɛnɛ kan nin waati in na sa hôpital Gabriel Touré an bɛ taa ye Gabriel Touré bɛɛ b'a kalama k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na ale ɲɛgɛn nɔgɔlen don kosɛbɛ ɲɛgɛn in 20 min ye an balimakɛ ni o ka tɔnjɛkulu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don nin waati in na ka sɛgɛn k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ waati yɛlɛma ka se ka o baaraw kɛ ale kɔni ye wulikajɔ kɛ n'o o ye Musa Traoré Bili ye ɲɛgɛn 20 a ko sa ko ka a lajɛ o bɛ se cogo min na ka larawuli k'o dilan k'o ɲɛ min ye Toromato fana ɲɛgɛnw ye olu fana bɛ a la donda ɲɛgɛn 4 o bɛ a la baara ninnu kɔni daminɛna a mɛnna nka a yɛrɛ taara i ɲɛda yɔrɔ ka kunungo Bil a n'a ka maaw u ye munumunu saalo kɛ sa ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ ɲɛgɛn k'a lajɛ a ko bɛ cogo min baara minnu bɛ sen na min ye dɔgɔtɔrɔso maaw ye olu yɛrɛ fana ye wulikajɔ kɛ sa ka se ka ɲɛgɛn in k'a ko bɛɛ lajɛlen lajɛ baara ninnu bɛ ka kɛ cogo min na Gabriel Touré yɛrɛ kɔnɔna na nin waati in na k'a lajɛ ko tɔ ye mun ye tile 10 min kun fɔra ko baara kan ka ban o tɔ man ca tuguni min ye Gabriel Touré ɲɛgɛn 20 in ye Bili y'a yira sa k'a fɔ k'a tɛna dan o ma koyi ko nin baara ye u bɛ nin teliya joona ka nin ban sabula maaw mago bɛ se ɲɛgɛn ma fɛɛrɛnkan minnu kan ka kɛ fɛn minnu bɛ yen ni dɔ kan ka fara olu kan sa a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ka nin ɲɛfɔ min ye dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ nana ko caman donna olu yɛrɛ ɲɛna ye kunungo
min ye karotigiw ye olu fana ka karo baaraw daminɛna a b'a fɔ min ma sa ko finition ko de bɛ sen na tuyau minnu bɛ don ni ɲɛgɛnjiw ni ɲɛgɛn maɲɔgɔlɔn tɔw bɛ tɛmɛ o fɛ u y'o bɛɛ lajɛlen falen yɔrɔ minnu bɛ yen ni fiɲɛ bɛ bɔ ka na maaw sɔrɔ ɲɛgɛnko in na sa o bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana min ye beli ye a n'a ka cɛdenw nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye sabula Bangɔni Salenbugu min ye sigida fɔlɔ kɔnɔna na baara caman bɛ u y'olu kɛ yɛlɛmaw bɛ se ka don cogo min na maaw taabolo la dɔgɔtɔrɔsoba kɔni k'i ɲɛsin o ma a n'a ka tɔnjɛkulu o siɲɛ fɔlɔ ye nin ye association min sigilen don fantanya kɛlɛli min ye sigida lakana ale ni denmisɛnw olu bɛ se ka don ba la cogo min na a ka wulikajɔ ye nin ye ka ɲɛsin Gabriel Ture ma dɔgɔtɔrɔso min ni maliyɛn Bamakoka caman ka furakɛli o bɛ k'a kɔnɔ o de ye Gabriel Ture ale ye Sagarakabugukaw fɛ yen a yera sa k'a fɔ ko funanɲɛni 2 ni olu kɔni bɛ Kita mara la Kita dugu min yɛrɛ bɛ sa no o ye Sangarabu ye Sangarabu kilomɛtiri 5 o de b'ale ni Kita cɛ keba kabako de kɛra nin yɔrɔ in na koyi min ye funanɲɛni 2 in ye cɛ n'a muso olu de su taara ye u ka ɲɛgɛn kɔnɔ u ka so kɔnɔna na u dalen su fɛ a ko kɛra cogo min an ka laseliw lamɛn machine ma se ka jɔ saya kɛcogoya Sangarabugu dugutigi denkɛ yɛrɛ de don Sangarabugu dugutigi o den de don a ka sin laban don nin ko in de b'an fɛ yan an bɛ Kita wɔsi nin ale kɔnɔna la ani Kita cɛ tɛ tɛmɛ kulo 5 ɲɔgɔn na ka Sangarabugu wala nin ye muso su natɔla ye a bɛ cɛ ta nin ye muso su natɔla ye Ala mana min kɛ o de ka ɲi wala Ala mana min kɛ o de ka ɲi Ala mana min kɛ o de ka ɲi wala nin ye muso ye Ala mana min kɛ wala o de ka ɲi an bɛ Ala fo ka Ala barikada ale mana min kɛ wala a ka ɲi wala a ka ɲi Ala bɛ barikada a mana min kɛ dɔrɔn a bɛ fo ka tanu ka barikada ni Ala tɛ maa si se ka nin kɛ c'est triste c'est terrible an b'a fɔ bɛɛ ye an ka hakili to an yɛrɛ la nɛnɛ in na an ka hakili to an yɛrɛ la parce que min yɛrɛ so kɔnɔ mɔgɔ caman y'a bila o minɛn de kɔnɔ furunɔ falenba tasuma la o jeninen o de nɔ yera ye Bugurunjɛ la an bɛ se k'a fɔ ko charbon gazi de ninnu fa nin cogo in na nin funɛgɛni 2 Ala tɛ an bɛ aw fo kosɛbɛ ka waleɲuman dɔn bɛɛ ni Isa cogoya bɛɛ ni Isa kuma bɛɛ ni Isa yɔrɔ an bɛ maire fo a y'a jeni yɔrɔ fini ko la kosɛbɛ ka dɔgɔtɔrɔ fana fo Roda DTC a fana y'a jeni yɔrɔ fini ko la kosɛbɛ k'an ka kana tigilamɔgɔw fo sɛbɛn n'a ka jama u fo ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fo ka Kita bɛɛ lajɛlen fo ka Kita bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn vraiment an b'a bila yan ten an ka dugawu kɛ an balimacɛ in ye Ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sumaya ka ni nima kan bɛn yana bi ka ni nima kan bɛn yani an ka bɔ kuma la bɛɛ k'i kɔlɔsi ɲina nɛnɛ barika ka bɔ bɛɛ k'i kɔlɔsi an kana sɔn abadan k'a fɔ ko nɛnɛ bonya kama k'an bɛ taa tasuma la don an kan so kɔnɔ nɛnɛ bonya kama an bɛ tasuma minɛ so kɔnɔ nɛnɛ bonya kama an bɛ don ni tasuma kama yan fɛ so kɔnɔ charbon gazi ni nɔgɔ gazi a tɛ kun bana hadamaden ni fɛn foyi la o la an k'an kɔlɔsi o la kosɛbɛ o ye leçon k'a di bɛɛ lajɛlen kelen ma an k'an kɔlɔsi nin furakɛni fitinin 2 ta cogo filɛ nin ta nin cogo nin na ka balimaw to ka sindiw to ka teriw to ka limanaw to Allahu akbar ni Ala de bɛ se ka nin kɛ wala n b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ni ce aw ka filɛli ko ɲuman na Ala ka hamdu la k'u dayɔrɔ sumaya aw salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh Ala de ka ɲi n'a ye min kɛ a bɛ fo o la mais Ala ye min kɛ dɔrɔn a bɛ fo ka barikada nin kuma in bɔlen maa si ma se ka sigi maa si ma se ka jɔ saya kɛcogoya Sangarabugu dugutigi denkɛ yɛrɛ de don Sangarabugu dugutigi o den de don a ka sin laban don nin ko in de b'an fɛ yan an bɛ Kita wɔsi nin ale kɔnɔna la ani Kita cɛ tɛ tɛmɛ kulo 5 ɲɔgɔn na ka Sangarabugu wala nin ye muso su natɔla ye a bɛ cɛ ta nin ye muso su natɔla ye Ala mana min kɛ o de ka ɲi wala Ala mana min kɛ o de ka ɲi sɔɔni an na tila ka min ye Usman Keyita sɔrɔ ni la ye radio Sagabari an ka radio partenaire min bɛ Kitakaw fɛ yen ale kana ɲɛfɔli kɛ an ye ko in na hali bi keba kiiriko bankun kan kiiri minisiri ni ayiwa Umaru ko a labɛnnen don an b'a lajɛ n'an sera ka Umaru sɔrɔ ka kɛɲɛ ni waleya in ye ale ye min
ɲɛfɔ an ɲɛna fɔlɔ an ka jɛ k'o lamɛn. Traoré wadi basi t'i la denbaya don ka Jani point fm ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ Jani sanfɛ fɛn fɛn b'i lamɛn an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen kunun tɛnɛ an sɔrɔla ka wuli ni nin kunnafoni de ye an y'a sɔrɔ k'a fɔ kita dugu dɔ bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Sangaramugu ale yɛrɛ ni kita cɛ kilomɛtiri 5 de ye an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ furucɛ dɔ ni a furumuso u su de taara ye u ka so kɔnɔ furucɛ yɛrɛ ye Seguba Keyita ye furumuso o ye Tungo ye a jirala k'a fɔ ninnu furula ɲɔgɔn ma a ma tɛmɛ san 1 kan fɔlɔ u su de taara ye parce que dugu jɛra o mɛnna u ma bɔ an ye kunnafoni sɔrɔ cogo min na mɔgɔw taara u ka da kɔngɔ u ma wuli mɔgɔw de da kari ka don ka taa sɔrɔ u fila bɛɛ lajɛlen su dalen bɛ u ka dilan kan u ye wele bila Kita lakana tigilamɔgɔw ma olu nana ka na sɛgɛsɛgɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ minnu jirala a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye furunɛ dɔ ye u ye o de la fa saribɔn na ni ka tasuma ko la ka don n'o ye so kɔnɔ kunnafoni kunfɔlɔ kɔni ye o de yira fɔlɔ ni mɔgɔ fila in bɛɛ lajɛlen kɔni fɛn min ye kɔrɔbɛri kɔni taara u fila bɛ su ta ka taa n'a ye Kita dɔgɔtɔrɔsoba la min ye sɛgɛsɛgɛli tɔw ye olu bɛ sen kan an bɛ se ka min da i tulo kan Kasimu o de tun ye nin ye an sɔrɔla ka wuli ni o kunnafoni de ye Kita kunnafoni na sera Usumani Keyita fɛ. Ayiwa Usumani Keyita an b'a fo ale bɛ arajo Sagabari la Kitakaw fɛ yen an ka arajo partenaire do Kita kɔnɔna na Usumani an b'a fɔ a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la kabi dugu jɛra a bɛ ko in boliboli la an b'a yɛrɛ fo ka Kita bɛɛ lajɛlen fo min ye arajo Sagabari maaw ye olu kɔni b'an ka kibaruyaw la tɛmɛ su ani tile an bɛ kibaruya fɛn fɛn di sa olu b'a bɛɛ lajɛlen la tɛmɛ yaasa ka se ka maaw olu la faamuya cogo min na baaraw olu kɛcogo la kɛba halisa an bɛ to o gun kelen in kɔnɔna na hali bi an bɛ taa Kemasinakaw fɛ yen Kemasina i b'a kalama k'a dɔn k'a fɔ ko bingali kun kɛra ye bingali min kɛra ye sa halisa a ko ma se ka ɲɛ sɔrɔ dugudenw kɔni olu bɛ damakasi la hali bi k'a yira sa k'a fɔ ko nin waati laban in kɔni na kɔni kibaruya minnu bɛ olu man di kosɛbɛ min ye Yaya Danbele n'ale ye Kemasinaka ye ale ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn nin waati in na ka ɲɛfɔliw an bɛ olu lajɛlen la aw ma. Alhamdulillah kasuma min fɔ i fo kɛ baara la k'i kɛ baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ fo kasumu an kɔni fɛ an ye problème fɛ cogo min toujours hali bi a b'o cogoya kelen na mais laɲini min kɔni b'an fɛ bi o ye an mɔgɔw b'a la pour que an ka segin an ka mɔgɔ minnu ntanyana an ka se k'olu sɔrɔ parce que an ka mɔgɔ wɔɔrɔ jate de bɛ problème in kɔnɔ mɔgɔ 4 kɔni a seriyara k'a fɔ k'olu kɔni sara parce que a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ an ka dugutigi o y'anw yɛrɛ facɛ ye o seriyara k'a fɔ sara parce que o kɛra k'an yɛrɛ o bamuso to so kɔnɔ yen o ta kɛra o ɲɛna donc ni an kɔrɔkɛ dɔ kun bɛ yen o yɛrɛ kelen pewu ye donso ye min bɛ dugu kɔnɔ donc seriya kɛra kan k'a fɔ k'o fana sara o ni tɔ 2 min bɛ ko seriya kɛr'olu kan o kɛra an balaka minnu bɛ yen n'olu bɔtɔla dugu kɔnɔ olu fana ka kunnafoniyaw sɔrɔla o siraw fɛ donc an kɔni mago bɛ min na bi halisa an mago bɛ dɛmɛ la parce que halisa an mago bɛ su ninnu na mais an ka mɔgɔw an bɛ se ka segin ka taa dugu kɔnɔ fɔlɔ parce que ka segin ka don y'a kɛ gɛlɛn mɔgɔ n'u ka jaba siraw ka ca u ye nin kɛ dugu o dugu la n'a ma kɛ a dugu ye bɛnkan ta ye u ni ɲɔgɔn cɛ ye u ye bomu don a suw la a dɔw yɛrɛ bɛ bomu don duguw kɔnɔ u bɛ bomu don a donnaw yɛrɛ fɛ a kuma a ka gɛlɛn dɔɔni u bɛ se k'i su bila yɔrɔ min na u bɛ jaban kow don a yɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ o kɛ ni sisan cɛ an ka mɔgɔ ma se ka don fɔlɔ parce que an bɛ ka wele bila pour que faamaw k'i an tulo ma gɛn an ka se ka taa o ko sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ donc ni su ninnu sera ka taa donc an kɔni mago b'a la ka sɔn an ka dɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ la an mago bɛ dɛmɛ na bi dɛ an mago bɛ dɛmɛ na parce que an yɛrɛ bɛ sigi min na bi an sigi bɛ o sigili la pour que an bɛ se ka kulomakɛ faamaw fɛ cogo min na pour que ka taa su ninnu ta bon ni bɔmu donna yɔrɔ la n'o contrôle pour que k'a sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ
bombe ni yɔrɔ ma ti n'o sɛgɛsɛgɛlan t'i bolo y'a dɔn i tɛ se ka taa dɛ donc o de filɛ ka an yɛrɛw senna k'u ka se nin yɔrɔ in na donc an ka min bɛ bɔ jamana faamaw ye toujours ba fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ Masina fɔ sisan yɔrɔ dɔ kɔni ka kalan dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an yɛrɛ ka dugu bi a ka kalan an ma dogo mɔgɔ la an b'a dɔn yɔrɔ wɛrɛw kɛ kalan mais an bɛ min fɔ faamaw ɲɛna toujours hali bi u k'u hakili to an ka nin yɔrɔ in na parce que dugu minnu bɛ yen k'u ye bɛnkan ta an ka mɔgɔ n'u fanga de b'u la safurula jawale jadisi n'u fanga de b'u la dugu dugu ye bɛnkan ta u bɛna tila ka taa nin dugu ninnu na k'u jagosa bilen k'u k'u sago ye donc an m'a dɔn marifa de b'u bolo dugu dugu ye bɛnkan ta fɛnɛ u y'o dugu ka marifa de minɛ donc ni marifa minɛna se tɛ ɲɛ n'u taara i nɔfɛ don min ko i ka far'u kan i b'a kɛ cogo di nin fɛnɛ jɔrɔ banna dɛ wali an b'a dɔn an ma tulo ma gɛn dɔ b'a k'i jija i yɛrɛ kan dɔnni fɛnɛ i bɛ dugu bɛnkan ta fɛ se t'a la o parce que n'i dɛsɛlen bɛ donni an b'a dɔn dugu caman donna o dɛsɛlen de don dugu caman yɛrɛ bɛna don o dɛsɛlen de don mais ni ala y'an dɛmɛ ni faamaw sera k'an tulo ma gɛn tiɲɛ na o kun ka d'an ye donc an bɛ min ɲini an bɛ dɛmɛ de ɲini ala fɛ toujours ala ka ni a kɛ ten n'o tɛ n'u donna dugu ninnu fɛn o fɛn kan k'u bɛ mɔgɔ ɲini ka far'u kan marifa t'e bolo kumala wɛrɛ t'e bolo a bɛ kɛ cogo di se b'i ye bilen ala k'an kisi o ma an b'a ala deli ala kana kɛ ten donc message min b'a fɛ ka f'i ye o ye nin ye ni ala sɔnna n'an ye kibaruya wɛrɛ sɔrɔ a tɛ dogo ni ala ka jɛ ye. ayiwa Keba an bɛ a fɔ nin yɔrɔ in na sa ko Kemasina min ye damele wɛrɛ ye a yɔrɔ maaw bingali taara kɛ u kan nka donsow olu kun bɔra ka taa ci wɛrɛ la Bamanciwale kɛbaaw nana don olu kɔ wa u ye tiɲɛni min kɛ Yaya bɔra k'o de ɲɛfɔ bi an ye kibaruya sɔrɔ fana k'a fɔ Farabugukaw balo ale kɔni tɔni 30 sera ka don olu kan nka u yɛrɛ ka balo sannen don an ka sɔrɔdasiw de ye dɛmɛ kɛ sa yaasa ka se ka taga ni balo ninnu bɛɛ lajɛlen ye u se yɔrɔw la yaasa u bɛ se k'u sɔrɔ cogo min min ye Farabugukaw ye u kɔni ye laɲini kɛ wolomasiri tabaw fɛ yaasa baara mun bɛ sen na dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na min ye lakanako ye u bɛ se ka kɛ cogo min olu yɛrɛ bɛ se k'u ka baara kɛ u ka dugu kɔnɔna na cogo min na wolomasiri tabaw fana y'a jira k'a fɔ sa ko olu kɔni seko n'u damayira ye fɛn o fɛn ye u n'o kɛ nka kɔmasegin baara u b'o kɛ u ka ɲɛmaaw ye Mali chauffeur ka tɔ min bɛ yen n'o ye Sinakɔri ye olu ka kunnafonidi ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye Boubacar Kulubali ye Aboubacar Kulubali n'u b'a wele ko Grand B ale ye laseli kɛ chauffeur ka gɛlɛya kan nin waati in na an ka jɛ ka o fana lamɛn. bi ye ntɛnɛn ye desanburu kalo tile 30 san 2024 san aw tulo bɛ a balimakɛ n'a badenkɛ Aboubacar Kulubali Grand B kumakan na nin wagati in kɔnɔna na n ye kunnafonidila ye an ka syndicat jɛkulu kɔnɔ o min ye Sinakɔri Mali ye syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali haminako min bɛ an chauffeurs la n'o ye Mali chauffeurs ye an bɛna nin kumakan in fɔ walasa a ka kolonkolon a ka se jamana ɲɛmaa ma ale min ye Asimi Goyita ye ka kun kɛ anw haminen don degun ni tɔɲɔ dɔ bɛ anw kan an bɛ fɛ ka o ɲɛfɔ walasa a ka se ka degun an'o tɔɲɔ ta ka bɔ anw kan sariya kɔnɔna na o dɔ ye jumɛn ye an ka convention collective des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali privé Mali mɔbila min bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ la olu ka convention collective o sɔrɔla o bɛ Mali chauffeurs bolo kabini san 2022 nka ka taa o waati fo an filɛ nin ye a san 2 la maa si ma kala dɔ ɲini ka bɛn ni a waleyali ye Mali chauffeurs bɛ o degun ani o tɔɲɔ kɔnɔna na ni dun y'a ta k'a lajɛ o convention mun n'an bɛ ka kuma fɔ n'an bɛ a nɔfɛ a bɛ an tɔɲɔgɔn an kɛrɛfɛ jamana caman de la hali Asidjan minnu filɛ nin ye an kɛrɛfɛ ni o ye misaliyala Burkina Faso ni convention collective in a waleyalen bɛ yen sabu n'a waleyara ka di chauffeurs ma a bɛ kɛ jigisigi ye chauffeurs ma o bɛ taa falen fɛn min na o de ye carte d'affiliation ye o bɛ bɔ o bɛ di chauffeurs ma o bɛ don mobili cahier kɔnɔ i n'a fɔ mobili sɛbɛntɔ bɛ lajɛ cogoya min na n'a sɔrɔ o bɛ jour la o laɲiniw o bɛɛ lajɛlen bugunnatigɛlen don ni convention in kɔnɔ dakuru ɲɛ kelen anw ka hami ani anw ka degun
awa ani an ka jaratigɛ o bɛɛ lajɛlen gulonno ni convention collective in na. General Asimi Goita, Mali jamana kundigi, AIC ɲɛmaaba, i ka jamana chauffeur a mobili fitinin bolibaga fara mobiliba bolila kan, a si tɛ o ka hakɛ kɔnɔna na. An kɔni ye an jigi kɛ Ala ye, k'an jigi kɛ General Asimi Goita ye, a n'a ka gouvernement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen, u ka se ka an ka convention collective a bɛ se ka lawaleya ka di anw ma cogoya mun na, an minnu bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛye cakɛyɔrɔw la. Kɛ jamana kuntigi Asimi Goita, e ka se ka kɛ jamana kuntigi ye min bɛ nin waleya ka di e ka jamana chauffeur ma, olu minnu bɛ dugu kɔnɔna na, u bɛ tɔɲɔ kɔnɔna na, u ka ɲɛ anw ma, u ka nin convention collective in, u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka décret dɔ bɔ min b'a to a bɛ waleya ka di ayiwa Mali chauffeur ma, n'o kɛra o bɛ diya anw ye kosɛbɛ, n'o kɛra o ye an fana kɛlen ka an ka hakɛ dɔ fana sɔrɔ, n'o fana kɛra o b'a jira k'a fɔ halisa an bɛɛ lajɛlen bɛ Mali kɔrɔ kɔnɔna na, u bɛ anw nisɔndiya kosɛbɛ sariya kɔnɔna na. O cikan de tun bɛ yen, cikan kɛrɛnkɛrɛnlen k'a ɲɛfɔ jamana marabaaga ɲɛna, Asimi Goita. Ayiwa kiba n'Ala sɔnna ma, an ni grand bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ baabu yɛrɛ kɛnɛ kan yan ka se ka ɲɛfɔli k'an ye convention in mun ni mun b'a kɔnɔ, a bɛ mun ni mun falen, wa an b'a ɲini ministre fana fɛ a ka chauffeur fana lamɛn. Fɛɛrɛ caman bɛ yen, ko caman bɛ kɛ chauffeur ninnu b'a kalama, u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ, an n'u ye baro caman kɛ, ko caman bɛ yen ɲɛmaaw b'a ta cogo dɔw la, n'u y'olu lamɛn u bɛ se k'u bilasira kosɛbɛ. Denmisɛnnin minnu tun bɛ yen n'olu bɛ ekɔlidenw ka tɔnkɔrɔ in kɔnɔna na n'o ye IEM ye, san tɛmɛnen na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko olu kɔni kun ka tɔn o cira kalo 10 u ma segin u y'o de kɛ kaso la. Kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko olu labilara min ye kunnafonidi gafe min bɛ n'a fɔ ma ko soft, ale ko IEM kɔrɔ o ma wolo ma segin ɲɔgɔnna minnu tun minɛna olu bilara pewu k'u ka taa u ka so, min ye maa ninnu ye sa olu tun ye welewelemada de kɛ k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ 26 mars tɛmɛnen k'a jira sa k'a fɔ k'u ka tɔn cili min kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ k'o ma ju ye n'o kɛra mars kalo tile 13 o de wulikajɔ senfɛ sa a kɔni maa dɔw minɛna, maa minnu labilara kiba i yɛrɛ e ko i dɔgɔnin dɔ t'a la fiyewu, Siriman Seru Ɲare, Mama Ɲare balimakɛ, ale min yɛrɛ tun ye IEM secrétaire général a waati IEM min cira ale yɛrɛ bɛ a la. Sariya ale dɔgɔkun bɛ sen na, min ye sariya dɔgɔkun ye a senfɛ sa ministre Mamudu Kasoge ale ye kuma caman fɔ, kuma minnu bɛ tali kɛ sariya sɛbɛnkura minnu sigira sen kan, baaraw bɛna k'u la cogo di, dungo juguya ni yuruguyurugu gun kan a ye min fɔ kiba an ka jɛ ka o lamɛn ministre Kasoge kunun ko baaraw daminɛli la. N'o tɛ k'a fɔ ko immunité bɛ n na n tɛ se k'a minɛ o banna, k'a fɔ n bɛ baara kɛ nin yɔrɔ la maga tɛ se ka kɛ n na o banna. N'i y'a jateminɛ fana baara in kɔnɔna na ni mɔgɔ min nɔ minɛna a bololafɛnw o bɛ minɛ ka bila réserve la fo k'a dɔn n'a nɔ b'a la ou bien n'a nɔ t'a la, n'a nɔ b'a la a bololafɛn o bɛ minɛ ka kɛ faso ta ye, n'a nɔ t'a la a bololafɛn a bɛ segin a ma. Contre la cybercriminalité a bɛ ka baara caman kɛ pour que ka an ka danbew kɔlɔsi, u bɛ ka baara caman kɛ pour que bonya karama ani jamana bonya o ka to Mali jamana kɔnɔ. Waati dɔw fana kuma dɔw tɛ se ka fɔ, n'i bɛ kuma fana fɔ i bɛ jate minɛ n'o y'a sɔrɔ i bɛ kuma min fɔ est ce que tiɲɛ don, ni tiɲɛ don est ce que nafa b'a la, hali ni nafa b'a la est ce que a tɛna kɛ sababu ye ka fitinɛ wuli. Je crois que jateminɛ kan ka kɛ o bɛɛ de la yanni ka kumaw fɔ. Pôle national économique et financier olu bɛ ka lutte yuruguyurugu kɛlɛli la, n'a y'a jateminɛ faso nafolo an bɛɛ de jɛ don, an bɛɛ de ta don, an mago bɛ fɛn o fɛn na pour que an ni ka lafiya o bɛ sɔrɔ o de kɔnɔna na. Mamudu Kasoge min ye dɔgɔkun min sigilen don sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ o kurumo karili baara hukumu kɔnɔna na a ye nin laseli ninnu kɛ. École karamɔgɔ minnu bɛ Kulukoro mara la sa no olu bɛ synergie kɔnɔna na olu ye bataki dɔ ci Kulukoro directeur de l'académie ma sa k'a jira k'a fɔ k'u ka san 7 min y'u ka heure supplémentaire san 7 ye k'o ma sara, min ye école karamɔgɔ ninnu ye sa u ka tɔn o ye SIPSES ko ye Sineseki ale ni COSES ko san 7 de ye nin ye u bɛ baara min kɛ ka fara baara kan n'a bɛ fɔ ma heure supplémentaire jamana lycée kɔnɔna na Kulukoro ni Banamba
ko musakaw kɔni ko masara u y'a yira sa k'a fɔ kɔni k'u kɔni sigilen no ka ɲɛmaw kɔnɔ yaasa u bɛ se ka kuma cogo min na ko sabula olu bolo maa man ka nin kɛ bolokɔfɛ ko ye bolokɔfɛ ko n'a kɛra o ye o de bɛna ni gɛlɛya ye n'o tɛ u labɛnnen no sigi ka fɔ kunna yaasa u bɛ se cogo min na ka ɲɔgɔn faamu a la laginɛkaw fɛ Guinée jamana ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko parti politique 54 k'olu cira ka bɔ yen pewu wala in bɛ tali kɛ sa kalata ale labɛnni na ko sabula parti politique minnu filɛ nin ye u tɛ lajɛ kɛ u tɛ baara kɛ u tɛ fosi kɛ ko yaasa min ye parti politique minnu bɛ baara kɛ olu ka se k'u ka baara kɛ nin parti politique 54 kɔni cira ka bɔ yen jamanakuntigi n'o ye Mamadu Dunbiya ye k'o ka laɲini don kibaruya in dira u ka mara kamabɔli minisiri ale ka kuma laselaw fɛ ko wa fana ko min ye fɛɛrɛ in ye sa a kɔni kun kɛ kun ye sa janvier kalo kɔnɔna na bɛrɛbɛrɛlitɔnw ka se ka u bila sen ka cogo min na ka se k'u ka sariyaw olu labato ko komi o ma kɛ nin kɔni nana kɛ sa yaasa kalata jɛlen ni sanuma bɛ se ka kɛ cogo min bɛrɛbɛrɛlitɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ bɛrɛbɛrɛliko kunda olu bɛ se ka don a la cogo min yaasa u ka se ka taa kalata sanuma o sira fɛ Ghana jamanakuntigi kura n'o ye John Dramani Mahama ye ale kɛlen ka fanga ta sa a y'a yira k'a fɔ sa ko Ghana gouvernement kɔni o ministre bɛ bɔ 30 la ka na 23 la min ye jamana musakaw dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na baaraw fana bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ministre so belebele dɔw na sigi sen kan yaasa ka se ka baaraw kɛ ale bilara maa min nɔ na sa o kun ka gouvernement ministre kun bɛ taa se fo maa 30 ma n'o ye Nana Akufo Addo ye ale kɔni ye belebeleba dɔw ci i n'a fɔ kunnafonidi min bɛ kɛ sigida lakana ko kan u yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw ka lakana ko ka taa fara min ye wasadenw olu tɔgɔla ministre so ko olu kɔni saba bɛ ministre so ye minnu kɔni bɔra a la pewu Nigeriakaw fɛ min ye u ka wolomasiri tabaw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ ni drone ye drone min n'u kɔni ye mugujugu fili nka kɛba mugujugu in a taara bɛn maaw ka maa minnu sen tɛ kɛlɛla u nin tɛ kɛlɛla u tun bɛ baarakɛyɔrɔ dɔ kɔnɔna na ani maa wɛrɛ minnu tun bɛ n'o ye dugudenw ye yafa deli o de bɛ senna bi Nigeria bolo sabula min ye drone ninnu ye a cɛnni barika o bonyana kosɛbɛ Somalikaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko bateau dɔ tun bɛ o kɔni tun ye chinois ta ye o kun tununa olu ka kɔgɔji o sanfɛla la nka min ye bateau in ye sa a n'a kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen u sera k'olu lakisi Sine lasigiden bɛ Somali ale ye o kibaruya di Indikaw ko maa 400,000 o de bɛna ɲɔgɔn maa 400,000 o de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ olu fɛ yen min ye u ka lajɛ min bɛ kɛ san 12 ne o ye u ka laadala ɲɔgɔn ye u y'a yira sa ko baara in kɔni daminɛna kabini kununko ntɛnɛn maaw bɛ k'u ko bɔlɔnw kɔnɔ cogo u bɛ k'u ko ten lajɛ in sa n'u b'a fɔ ma ko paragere in bɛ sigi a bɛ kɛ kumulemɛlakaw olu fɛ yen lajɛ in san 12 de a bɛ kɛ Mozambique wasabulo ale bɛna se k'a lajɛ n'a bɛ se ka baara kɛ cogo min na sabula kabini kalata kɛra fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen balawu kɔni bɛ Mozambiquekaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wasabulo kɔni mana se ka sigi ko na kɛ paaraba ye ka taa jamana ale basigini ni lafiya hukumu kɔnɔna na n'o tɛ ko fanga sinamatɔ olu kɛlen ka ngara da ye hali bi Japonkaw fɛ yen min ye dugukolo yɔrɔ ye o jasiran bɛ yen ntɛnɛndon ta tɛmɛnen kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko halisa jasiran bɛ yɔrɔ caman na min ye dugukolo yɔrɔ ye kɔni ko maaw kɛlen ka u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa u bɛ se ka kisi a ma cogo min na sigiyɔrɔbilaw olu bɛ a la ka kɛ ni kibaruyaw diliw ye min ye Japonkaw ye ko u sɛgɛnna nin ko in na kosɛbɛ nka sa jamana kɔni kɔnɔna na ko fɛɛrɛ ni dabaliw de bɛ tigɛ ni sɔmi kɛra dɔrɔn maaw bɛ o yɔrɔ bila joona yanni dugukolo ale ka yɛrɛ n'an segira ka na Bamako premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la sa ale ni an ka jagokɛla kɛnyɛrɛye tigilamaw ye ɲɔgɔn ye i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kalo u na ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn ye u y'a yira sa ko yaasa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na sa fɛɛrɛ 15 kɔni u y'o sigi sen kan fɛɛrɛ 15 minnu na sa yaasa baaraw bɛ se ka kɛ o ye sa ko baganw kɔni tacogo ka taa n'u ye abattoir la Bamako kɔnɔna na ko yɛlɛma ka don o la an ka sɛnɛfɛnw olu bɛ se cogo min na ka feere ka ɲɛ feere cogo ɲuman na u y'o fana fɔ min ye sɛnɛfɛn minnu sɔrɔla olu bɛ se ka lamara cogo min na jamana yɛrɛ bɛ se ka sɛnɛfɛnw minnu bɛ bi ka se ka dɔ lasago a yɛrɛ ye cogo min na sɔngɔw yaasa olu bɛ se ka jigin cogo min na min ye fɛɛrɛ 15 ye sa ko a la kumababaw olu bɛna n'a to sa min ye jagokɛlaw yɛrɛ ka ye ko ɲɛmaya la baara minnu bɛ se ka sigi sen kan u bɛ se ka nafa ko la cogo min na premier ministre y'u fo u ka hakilina in na fɛɛrɛ minnu sigilen filɛ sen kan a lawaleyali kɔni sa ko kalo u na ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa a bɛ se ka teliya cogo min na baaraba minnu b'a kɔnɔna na olu dɔw ka se ka larawuli ka se ka baaraw kɛ ni Ala sɔnna a ma sini jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen Keba u b'a fɛ ka Kulukoro bila Segu ɲɛ a lamɛn kɛ président bɛ taa Kulukoro sini sɔgɔma stade min bɛna na jɔ Kulukoro zen a bɛ f'o ma ko stade arena i bɛ arena kɔrɔ dɔn ballon tan bɛ k'a kɔnɔ basket bɛ k'a kɔnɔ
concert bɛ k'a kɔnɔ ɲɔgɔn lajɛ yɔrɔ bɛ k'a kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ arena in kɔnɔna kɛba k'u bɛn'o jɔ k'o di Kulukoro ma tɛ k'olu bila anw ɲɛ o kɔfɛ min ye dugutigiw ye ani kabilatigiw olu fana ka so jɔli o birikiden fɔlɔ a bɛ t'o da arena in fana a bɛ t'o fana birikiden fɔlɔ da donc sɔgɔma n'a sera ye ni ɲɔgɔnna ma kɛ sogo a so an di to yen koyi f'i ka taa nin kelen jɔ Segu de babila kɛnɛni na Amidalayi bɛ fila Keba a bɛ taa Emiya la Emiya kɔnɔna na sa maa minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔdasi cɛ 255 ye olu ni Emiya spécial maaw olu ye maa 48 ye olu bɛna taa kale ka siɲɛ kɛ sini nin ye Emiya a bɔko 46nan ye salon ko ta kun ye 45nan ye o tɔgɔ dara Général Musa Traoré la sini sɔgɔma Emiya kɔnɔna Kebaw na dɔn n'o bɔra yen sa yanni jamanakuntigi ka bɔ Kulukorokaw fɛ yen Keba a bɛ taa Dulati tɛrɛ min n'o tɔgɔ dalen don an ka cɛkɔrɔba la Mamadu Jara n'u bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Jara H ale tun ye député maire de ye Kulukoro député kun don maire kun don ISRDA tile la ale fana Dulati tɛrɛ min dilannen don ale tɔgɔ la i b'a dɔn Dulati tɛrɛ in filɛ nin danganda la ye n'i donna dɔrɔn Kulukoro n'i ye Kulukoroba cɛ ci ka ban yanni ka taga aw ka yɔrɔ in tɔgɔ ye di a bɛ danganda la ye donc an bɛ nun Singare fo ale b'an lamɛn su ani tile a fana ye Kulukoroka ye an b'a fo a ka wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya la don o don kibaruyaw ɲumanw dili an ma an b'a fo o fana na min ye Mamadu Jara Ashi ye an b'a ka denbaya fana fo Kulukoro Keba nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruya la kibaruya minnu dira u ma sa ani ne nka an bɛ se ka min fara a kan dɔrɔn o ye k'a fɔ ko kafu mɔgɔw olu ko